nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ Kɛnparla san mara la ni Bamako o waati kelen na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan bi araba novembre kalo tile 27 san 2024 kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali Kanadakaw ka dugujukɔrɔso cakɛda Bariki Goldu baarakɛla mɔgɔ 4 minɛna ko kura jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Kunnafoniw y'a yira ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na. Senegal jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ ko Mali jamana ka bugulatigɛ sɛbɛ karti nina lakodɔnnen tɛ u ka jamana kɔnɔ tuguni. U y'a sɛbɛntiya o senfɛ ko fo CEDEAO ka bugulatigɛ sɛbɛ n'o ye carte d'identité ani passeport ye k'a ye u ka kɛrɛfɛ jamana denw bolo minnu b'a fɛ ka don Senegal jamana kɔnɔ. Nama jara VOA Banbara tɔgɔla ka bɔ Dakar bɛna o kunnafoniw lase an ma sisan. Israel jamana ka kɛlɛ min bɛ senna bande Gaza la ani Hamasi ka finitigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ n'a daminɛna nin y'a kalo 14 ye. Ko kumaɲɔgɔnyaw jalatigɛra bi araba cogo min na kɛlɛ bɛ se ka lajɔ Israel jamana finitigiw fɛ bande Gaza kɔnɔ. Ninnu de bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka kunnafonidilaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan Washington ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli baw ye a y'aw bisimila ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ sigilen ye. An bɛ taa Mali jamana camancɛ yan fanfɛla la. Sayi commune n'a filɛ nin ye Masina fɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko yen dugudenw camanba de bɔra ntɛnɛndonw ka nisɔngoya taama dɔ kɛ k'a sabu kɛ basigibaliya min o ɲɔɲalen don u ka marabolow kɔnɔ. A yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ nin y'a kalo 9 ye degunba o binnen don Sayi dugudenw kan k'a sabu kɛ jarijɛkulumaw olu ka daga ani bagabagalikan sigili ye ka taa u ma. VOA Banbara tɔgɔla Mariam Kuyate ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ye duguden dɔw ka seereya sɔrɔ ka bɔ Sayi Masina commune kɔnɔ an ko lamɛn. Sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 9 waati min ye Sayikaw ye sa a sigidalamaw kɔni bɔla caman muso fara cɛw kan sifin ani sijaw ani denmisɛnw ninnu bɛɛ lajɛlen de bɔla bɛɛda kɔnɔnaw la ni kana u ka nisɔngoya kɔni yira ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye u ka sigida kɔnɔna na sabula Sayikaw y'a yira k'a fɔ ko a bɛ kalo caman bɔ bi jatigɛwalikɛlaw kelen bɛ ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin u ka sigidaw ma. Bi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a langale man di. An ye san kelen sɔrɔ gɛlɛya in na sisan. An ma se ka sɛnɛ kɛ. An ma se ka an ka baganw bɛ ka cɛ don o don wa diɲɛ don o don an ma tile 15 si kɛ sa ye a ko mugu ma ci dɔrɔn u bɛna dɔ ma minɛ ka taa n'a ye. O de kɛra an ka bɔli belebeleba ye kunun. Sugu kelen pe o de tun b'an bolo an mago ɲɛfɛnw bɔ sugu min na o ye an n'o dugu cɛ ye kilo 3 ye n'o ye Matumu ye. Matumu sugu an ni Matumu cɛ ye kilo 3 ye. Mais bi o sira fɛnɛ tigɛlen don. An bɛ sa ye dugu kɔnɔ bi balo tɛ yen fura tɛ yen. Kana wula Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ mais an ka kalandenw hali minnu ye defu sɔrɔ salon defu kɛraw bɛɛ bɛ sa dugu kɔnɔ a si ma se ka bɔ ka taa parce que sira tɛ hali se ka bɔ dugu kɔrɔ u kɔfɛ hali kilo 1 o b'a sɔrɔ mugu cira. Min ye Sayi musolakaw ye olu minnu ye du tulomaw ye u y'a yira k'a fɔ ko baloko gɛlɛyaba de bɛ a sigida kɔnɔna na kɛnɛyaso ko olu kɔni si tɛ bilen min yɛrɛ kelen bɛ ka gɛlɛyaba de lase musolakaw ma. An kɔni musolakaw an dekun bɛ bi cogo min an cɛw fara an denw fara sa kɔni anw bɛ maɲumatɔ ko la dugu kɔnɔ yan hali na denw minnu b'a bolo n'an banana an jigi ye yɔrɔ jumɛn ye dɔgɔtɔrɔso dɔgɔtɔrɔ tɛ anw fɛ yan bilen fura yɛrɛ tɛ sɔrɔ anw bolo yan k'an denw furakɛ bilen o si tɛ anw fɛ yan bilen ni tin ye muso min minɛ a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la a bɛ jigi gɛlɛya kɔnɔna na fura tɛ sɔrɔ k'a kara o degun bɛ anw kan yan bi anw bɛ dugu kɔnɔ yan dugu min wulila o musow naani bɛ fara anw Sayi musow kan balo t'an bolo foyi t'an bolo an bɛɛ de bɛ maɲumatɔ kura an tɛ se ka bɔ hali kilomɛtiri 1 n'an taara kungo la k'an bɛ taa dɔgɔ ɲini n'an ye sumani min sɔrɔ k'an bɛ n'o tobi ni jadisiw y'an sɔrɔ kerosiw u b'a minɛ musow bugɔ busa de b'u bolo bɛɛ ka musow de bugɔ sa kɔni. Yasa k'a dɔn Sayi autoritew olu yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye mun ye nin ko in na u ye a sɛbɛntiya an ye k'a fɔ k'u ye wulikajɔ caman kɛ wa ko kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ bɛ sen na yasa fura ka se ka sɔrɔ nin gɛlɛya la. An ka dɔn k'a fɔ Sayi ale ye Sana faba de ye Sana ale ye dugu ye min yɛrɛ bɛ Masina sɛkili kɔnɔna na Segu mara la dugu min don village 27 de bɛ a kɔnɔ Sayi olu kɔni de ma sɔn ka bɛnkan ta ni jadimaw ye k'o fara dugu 7 wɛrɛ kan. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Mali Kanadakaw ka dugujukɔrɔso cakɛda min bɛ wele ko Bariki Goldu o baarakɛla mɔgɔ 4 minnu bɛɛ lajɛlen ye Mali jamanadenw ye minɛna ko kura jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Mun y'a waleya walasa an ka se k'o kunnafoni ɲɛdɔn George Atino ale bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ o ko kan ye.
ni minɛli ninnu kɛra ka sɔrɔ kumaɲɔgɔnyaw bɛ senna Bari Goldi ani Mali marabajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ. Bari Goldi y'a lase dantigɛli sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko jalakikan fɛn fɛn ɲɛsinnen bɛ olu ka baarakɛlaw ma ko olu ma sɔn o si ma ka u ma sɔn k'u da don jalakikan ninnu na k'o pereperelatigɛ. Bari Goldi olu kɔni mun bɛ Mali tilebiyanfan fɛ olu bɛ Lulo-Gunkoto min kɔni de labaara wa o mun na u ta ye 80 ye 100 sara la, Mali ta o ye 20 ye 100 sara la. Hakili jiginna septembre kalo tɛmɛnen Bari Goldi yɛrɛ baarakɛla 4 tun minɛna ni olu minɛkun kɔni jɔnjɔn ma da kɛnɛ kan nka u tilara ka labila. Mali dugujukɔrɔ nafoloko minisiriso ani sɔrɔko minisiriso olu tun ye a lase k'a fɔ ko Bari Goldi tala k'a ka layidu talen bɛɛ timɛ wari sarata hukumu kɔnɔna la, o la ko o kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka bonya baarada in ma a Mali la. Ni novembre kalo yɛrɛ la Result Mining ni o ye sanu baaradaba wɛrɛ ye olu ɲɛma 2 tun minɛna Bamako nka u tila ka labila tile damadɔni kɔfɛ u kɛlen ka a layidu ta k'a fɔ k'u bɛ dollar wari miliyɔn 170 ɲɔgɔn sara Mali jamana ye. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan ka kɛ ni bataki dɔ labilali ye min kɛra kabiri octobre kalo tɛmɛlen. A yirala k'a fɔ kunnafonidiso cakɛda min sigilen don kunnafonidilaw ka hakɛw olu jateminɛli kama n'a bɛ wele ko Conseil supérieur de la communication CSC. Ale ye wele bila cakɛda so min ye kunnafonidiso wɛrɛ ye n'a bɛ wele ko Observateur Palga o ɲɛmɔgɔ ma ka taa a lamɛn. A kɛlen kɔfɛ ka fasiri gafe dɔ labɔ min kɛra kabiri octobre kalo tile 17 ɲinan san ni o gafe nimero o ye 11,195 ye ni u ye a tɔgɔ kɛ ko armée malienne. A yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ nin makofɔlen welelen don ka taa ɲininka dalakan na tugun min bɛna kɛ sini octobre kalo tile 28 nɛgɛ ɲɛ 15 o tana mana gosi Wagadugukaw fɛ yen. Sisan an bɛ taa Senegal jamana kan. U ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko Mali jamana ka bugulatigɛ gafe min bɛ wele ko carte Nina o bɛ maliden fɛn o fɛn bolo ko yamaruya tɛ olu bolo ka doni ka bɔ kɛ ka taa Senegal jamana kɔnɔ. O nɔgɔnin fɛ u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye CEDEAO ka bugulatigɛ gafew ye n'o bɛ bɛn carte d'identité ani passeport ma o bɛ maa minnu bolo u ka kɛrɛfɛ jamanaw la ko yamaruya donnen don olu de fan fɛ ka don Senegal jamana kɔnɔ. O kosɔn an ye wele bila VOA ka kunnafonidila ma Nama Jara ka bɔ Dakar ale b'an bolo ni waati in na a bɛna ka na walawalali kɛ an ye a kunya kan. Nama i n'u la. Nin waati in na i bɛ se k'a fɔ an ye ni hakilina min kunnafoniw bɔra Senegal jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ n'a kɛra sariya tali ye gafeko in kun kan kunnafoni jumɛnw b'a ko kɔnɔ nin waati in na. Yama an ye an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kabini kuma in fɔra k'a fɔ ko Mali carte d'identité Nina in walima carte d'identité nationale yɛrɛ k'ulu tɛna se ka n'a bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo u tɛ se ka don Senegal bilen bawo CEDEAO Mali bɛ an bɛ waati min na hali bi Mali bɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔna na bawo a bɔli ma sɛndɛntiya i n'a fɔ a fɔra cogo min na ka mɔgɔw ladɔnniya dɔrɔn a jirala janko Mali lasigiden min bɛ yan ani Mali Haut Conseil de u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ bi u ko u tun bɛ mɔgɔw labila de n'o tɛ carte d'identité nationale walima carte Nina ko si t'a to mɔgɔ c'est-à-dire hali n'a b'i bolo o t'a to n'i bɛ se ka taama ten a ma i tɛ se ka voyager n'u ye u bɛ mɔgɔw to yen tiɲɛ de dɔrɔn n'o tɛ ko document de voyage tɛ o de kama Senegali jamana u ye fɛɛrɛw ta Senegali jamana dɔrɔn tɛ CEDEAO jamanaw bɛɛ lajɛlen don u ye fɛɛrɛw de ta k'a fɔ ni carte biométrique in t'i bolo ni CEDEAO n'o ye CEDEAO ta ye i tɛ se ka taama ten bilen CEDEAO jamanaw kɔnɔna na o kuma in kɔni de dugulen bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na caman u ye jalakili kɛ ka ɲɛsin Senegali ma o kama au conseil de malien walima ambassade yɛrɛ a y'a jira bi k'a fɔ mɔgɔ si kana jamana in jalaki sariya de don u ka kan ka kɛ wa u ka kan ka kɛ bawo mɔgɔ si tɛ se ka voyager ni carte Nina walima carte d'identité nationale u tun bɛ mɔgɔw bila ten de dɔrɔn n'o tɛ sariya la voyage tɛ se ka taa n'a ye n'a ma kɛ ni carte biométrique ye walima passeport. Ayiwa an b'a dɔn nin waati in na i bɛ Senegal jamana Mali jamana ka lasigiden so kɔnɔ Senegal fɛn min ye Mali jamana ka lasigidenw ye olu ye mun fɔ nin koɲɛ la kabiri kunnafoni binna ka bɔ Senegal jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ. An bɛ waati min na ɲɔgɔnye bɛ sen na Mali lasigidenso la i n'a fɔ n jɔlen bɛ da in na nin waati in na u bɛ ɲɔgɔnye la ɲɔgɔnye ma ban nka ɲɔgɔnye in kɔnɔna na Mali lasigiden yɛrɛ n'o ye Boubacar Biro Diallo a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a ye sɛbɛn bila ka taa Senegali ko kanko minisiri fɛ walasa u ka sigi ka kuma ko in na a y'a jira fana ko Senegali marabagaw ye nin ŋaniya ta
nga uma sara ne la uma sara fana a baara kɛ ɲɔgɔnyaw la a bɛ taa a bɛ sigi ka kuma k'u ye nka an bɛ waati min na k'u m'u jaabi fɔlɔ o kɔfɛ a y'a jira k'a bɛ jɛkulu dɔ fana ta minnu tun bɛ nin waati in na mali dancɛ la n'u dɛsɛra ka na senegali u bɛ t'u lajɛ ka u ka aliharaw ladon gɛlɛya mun b'u kan n'a y'a sɔrɔ wariko gɛlɛya dɔ b'u kan walima dumuniko gɛlɛya dɔ b'u kan u bɛ taa k'u dɛmɛ walasa u ka se ka sigi so u b'u ka bugunatigɛ sɛbɛnko o ɲaɲini yan'u kana senegali jamana kɔnɔ mariyamu o kɔfɛ sa min ye mali haut conseil ɲɛma ye n'o ye saliya kulubali ye ale yɛrɛ kumana an bɛ waati min na ko in kan a ye gɛlɛya in a y'a ɲɛfɔ mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye a ye mun fɔ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka lamɛn ala fo k'ala barikada ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ an yɛrɛkun ye ka dɔn ko min bɛ sen na bi bon mɔgɔ ye a ta k'a kɛ mali dɔrɔn tɛ CEDEAO kɔnɔna ani UEMOA kɔnɔ papier min dɔrɔn don ka voyager o ye papier biométrique de ye mais a décision ta ni bi cɛ an b'a fɔ a ɲɛna ambassade ni consulat ani haut conseil bɛɛ wililen k'i don sen kan bi pour k'a ɲɛɲini réellement an ni Sénégal de ye don ka ɲɔgɔn bako ɲɔgɔn ye an bɛ se ka lafiya jumɛn sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka toya jumɛn k'an ni ɲɔgɔn cɛ ni ko in bɛ nɔgɔya ne kɔni min fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko in tɛ mali dɔrɔn ye ko in ye bɛɛ lajɛlen de ye mali dɔrɔn ma fɔ a la mɔgɔ hali ni bɔ Laginɛ bi il faut une carte biométrique ka don Sénégal bon souveraineté mana min demander o de ye jama ta kan ye mais an kɔni bɛ min don a la bi a kuma cayara mɔgɔ y'a kɛ kuma caman caman an bɛ bɛɛ wele ka bɛɛ labila ni faamuyali ye ka dɔn autorités b'a kalama bi mais ya autorités kɔni m'u saisi officiellement k'a f'u ye mais olu kɔni autorités saisi bi k'a dɔn u bɛna ko min dilan a kɔnɔ ko min bɛna bɔ a kɔnɔ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni ala sɔnna dans les jours à venir an bɛna ɲɛ sɔrɔ ko in na inchallah bon mɔgɔ min bɛ frontière la o k'a ka ca ni carretigiw kumana o y'a jira ko mɔgɔ ca ye frontière carré dɔw bɛna mɔgɔ min bɛ sigi a bɛ carré tilancɛ bɔ mais a bɛɛ bɛ kɛ ni faamuyali de ye ani ɲɔgɔn faamuya parce que jamana ko tɛ mɔgɔ kelen ko ye jamana ko ye jamana ko de ye ni ko wulila a bɛ lajɛ hakili fɛ ani jamana yɛrɛ ka souveraineté ni jamana taabolo fɛ toujours an kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ ka dɔn ko min don a baara bɛ ka kɛ su ni tile ni ala sɔnna a ma fana ni ala sɔnna a ma kow bɛna bila u nɔkɔrɔ la inchallah ni papier de kan ka dilan ka d'u ma o bɛ dilan ka d'u ma ni donation bɛ kɛ o bɛ kɛ mais état ye état de ye état fila kɔni mana ko dɔn ni ɲɔgɔn cɛ ka ban n'a ma dɔn a baara ka gɛlɛn mais n'a ɲɛ dɔnna ka ban état b'i se k'a la a bɛ k'an sago ye n'ala sɔnna. ayiwa nama an bɔra ka mali ka lasigiden ale ka laseliw lamɛn senegal nka nin waati in na i bɛ se k'a fɔ an ye maliden minnu yɛrɛ sigilen don senegal jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ dakar sigidaw kɔnɔ olu ye mun fɔ u y'a ko minɛ cogo di olu kɔni u y'a minɛ ni gɛlɛya de ye ani dusukasi nka bi ambassadɛri ani mali haut conseil ɲɛma saliya kulubali min bɔra ka kuma sisan olu bɛɛ lajɛlen u ye mɔgɔw lafama k'u bɛna jɛkulu dɔ ta ka mɔgɔw sensibiliser ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye walasa u ka se ka fama mɔgɔw k'u hakili sigi k'u kana ta k'u kana ta ni dimi ye k'u bɛna senegali jamana marabagaw jalaki o tɛ sariya de don bawo a ka kan bɛɛ lajɛlen ka carte biométrique walima passeport ɲini i ka taama kɛ n'a ye u tun bɛ taama kɛ ni sɛbɛn minnu ye i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na n'o ye lila ni carte d'identité nationale u tun b'u bila de ten dɔrɔn n'o tɛ sariya la a man kan o de kama o fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na réunion kɔni bɛ sen na hali bi a ma ban u ye ninnu latigɛw de ta fɔlɔ yanni u ka tila réunion in na o kama u ye welekanw lase fana maraw bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ waati min na carte biométrique yɛrɛ dɔw bɔra mais mɔgɔw man'u ta hali bi u ye wele bila mɔgɔw ma ko bɛɛ lajɛlen ka na minnu ta bɔra u ka n'u ta ɲini yan yanni waati dɔw o cɛ mariam ayiwa ni waati in na fɛn min ye mɔbiliba bolilaw ye an b'a dɔn a ko kɔlɔlɔ tan tɛ olu fan fɛ n'o ye transportɛrw ye olu minnu bɛ taa da dumunifɛnw ani minɛmisɛnnin caman wɛrɛw ta ka bɔ senegali ka taa n'a ye mali jamana kɔnɔ olu ka fan fɛ a ye kunnafoni jumɛnw sɔrɔ u ka doni ka bɔ la an bɛ waati min na ko sisan kuma laban na tiɲɛ dɔ n'olu ye syndicaliste ye an bɛ waati min na yɛrɛ réunion in kɛnɛ kan u ka représentant dɔ bɛ yan yɛrɛ a ye kuma in fɔ an bɛ waati min na a jirala yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya t'u kan kosɛbɛ nka gɛlɛya min b'u kan o gɛlɛya in mɛnna u bɛ mun wele tubabukan na ko tracasserie routière a maana polisiw ni gendarmew ni douaniers ka ŋanamu mun b'u kan u y'o jira ambassade la bi k'a fɔ a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o ka se ka ɲɛnabɔ cogo min na bawo a bɛ n'u kan kosɛbɛ min ye sɛbɛnko ye o gɛlɛya tɛ mɔbiliba bolila ninnu kan o kosɛbɛ nka gɛlɛya mun b'u kan i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na o ye ŋanamu ni surafɛnminɛ in de o kama u ye wele bila k'u ka fɛɛrɛw lajɛ u ka fɛɛrɛw jɔnjɔn sigi sen kan walasa o gɛlɛya in bɛ se ka b'u kan cogo min na mariam
ni diyara ye kosɛbɛ an ka foli bi ye dantɛ foli min na ni tun ye VOA Banbara ka lasigiden Naman Jara ale ka laseliw ye ka bɔ Senegal jamana faba kɔnɔ Dakar. Nin bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan na an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka Jabarani so ani an ka radio fiɲɛ siraw kan aw k'an bɛ sɔnni. An balimaw ani yantuma alamisa don n'o ye novembre kalo o tile 21 san 2024 General Abdoulaye Maiga kɛra Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye. Sorasi ɲɛmɔgɔba jamanatigi General Assimi Goïta fɛ n'o ye Dr Choguel Kokala Maiga n'o bila min gɛnna ka bɔ baara la tile kelen ka kɔ anw ɲɛ ka sababu kɛ a ye furancɛ fanga famaw kɔrɔfɔ minnu bɛ fanga na nin waati nin na. Aw hakilina ye mun ye ni fanga kura nin kan ani aw jigiya bɛ mun kan? Aw fɛla ye mun ye? Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon jɛmukan na ayiwa tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. Ayiwa aw jija dɛ nin kana fɔ aw kɔ. Ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye ka da aw tulo kan hali bi k'aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura jɛmukan na ka bɔ studio 53 na Washington DC. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Israel jamana kan kɛlɛ min bɛ u ni Hamasi ka finitigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ ka kɛ Palestine jamana faba kɔnɔ Gaza. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko ni kɛlɛ in bɛ sen na nin ye a kalo 14 ye. Nka bi araba sɔgɔma bɛnkan ɲinini siraw olu baaraw jalatigɛra walasa kɛlɛ bɛ se ka lajɔ cogo min na ka bɔ bande Gaza kɔnɔ. Kayatu Traoré ka bɔ Washington. Banisarala ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u bɛ Hezbollah gosi ko n'a ye dankari kɛ maramafɛnw sɛmɛliw la. A maramafɛnw sɛmɛliw kɛlen bɛ k'a boloda ka dansigi kɛ kalo 2 ɲɔgɔnna la kɛlɛw la ani fɛnɛ ka wajibiya bila Hezbollah kan wa k'u ka u ka minɛnw cɛ ka bɔ Liban bayanfanfɛ marayɔrɔw la. Waati la Banisarala ka kɛlɛkɛdenw fɛnɛ bɛ segin u kɔ ka taa dancɛw la. Kabini maramafɛnw bilali sen kan danatigɛra dankari a waleyaw da ma ye fɔlɔ fo nisɔndiyaba Beirutukaw fɛ yen nɔ yera a taabolow kan. Qatar jamana ye tasibila kɛ arabadona maramafɛnw sɛmɛli waliya ninnu na Liban ne ka tila ka laseliw kɛ k'a fɔ k'u jigiya bɛ a bɛnkan fasuya ɲɔgɔnna la Banisarala ani Hamasi ni ɲɔgɔn cɛla la Gaza maraw la yɔrɔ minnu na u kɛra kɛlɛban kuma sigikɛbagaw ye. Bagan jamana fɛnɛ ye tasibila kɛ maramafɛnw sɛmɛliw la ne u ka jigiyaw yirali ye k'a fɔ ko Liban ka yɛrɛma hɔrɔnya n'a ka kanabila kan ka makaran ne welekanw bilali ye Faransi ani l'Amérique jamana ma k'u ka u semako kɛ yaasa u bɛ se ka waliya cogoya minnu na. Arabulagun ye laɲiniw kɛ k'a fɔ wa dansigili kalo 2 fitinɛ waleya ninnu na katfalen maramafɛnw bilali badabadaw la ye foli ani tasibilaw fɛnɛ kɛ diplomasi baara minnu kɛra Washington ani Paris fɛ minnu kɛra sababu ye ka nin ko ninnu na waleya. Joe Biden ka tasibilaw senfɛ tarata tɛmɛnen ka kɛ ne ni maramafɛn sɛmɛni ninnu ye laseliw kɛ ne kumaɲɔgɔnyaw tali ye kokura Gaza. Don nata ninnu na l'Amérique bɛna i fanga bila Turki, Egypte ani Qatar ni Banisarala ka fara jamana wɛrɛw kan yaasa u ka se ka bɛnkan sɔrɔ maramafɛnw sɛmɛniw la Gaza kɔnɔna la ne ka tila ka mɔgɔ welekulen minnu fitinɛ ni senfɛ Hamas mɔgɔw fɛ labila a ka fɔ la. Hamasi ɲɛmɔgɔba dɔ ye laseliw kɛ AFP kunnafoni laselaw ye ko olu ka kulu labɛnnen bɛ maramafɛnw sɛmɛli bɛnkanw kan u ni Banisarala armée ni ɲɔgɔn cɛla la bande Gaza kɔnɔna la. États-Unis jamana kan ya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Texas worodugu yan fan fɛ jateminɛliw y'a jira k'a fɔ ko dunanw minnu bɛ don sennamatama siraw fɛ olu caman de kɛlen don ka yen yɔrɔw kɛ u sigiyɔrɔ ye wa k'a fanba bɛɛ lajɛlen ye denmisɛn sifinw ye minnu si tɛ san 18 bɔ a yirala u ka marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko degun bɛ u kan ka ni makofɔlen ninnu la segin ka taa u bɔ jamanaw kan ka sabu kɛ gafe kɛrɛnkɛrɛnni u tɛ u bolo wa ko gɛlɛya donnen don a la cogo cogo salon ta maa hakɛ o cayara ko ka tɛmɛ ɲinanta kan. VOA ka kunnafonidila min ye nin lase o de ye Victor Hugo Castillo ye a ba yɛlɛmana bamanankan na Modibo Keita fɛ VOA Banbara tɔgɔ la. Ameriki tali a ka gɛlɛ kosɛbɛ wa a bɛ tungaranke caman lasiran i n'a fɔ sifinlakaw a sanga ni a gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ye lakana sabatiba minnu bɛ Ameriki frontière daw la olu ka jateminɛw senfɛ san 2024 kɔnɔna na sifinlaka min bɛ nɔ minnu si ma se wa maa tɛ maa minnu nɔfɛ bangeba foyi t'u nɔfɛ olu maa 110,000 o de minɛna lakana sabatibaw olu ka wulikajɔ senfɛ frontière da la. Kristina Smarul ni ale ye lakana sabatiba minnu bɛ wulikajɔ kɛ frontière daw la olu ka kɛ laselikɛla ye a ka fɔla denmisɛnnin minnu n'olu sɔrɔla furakɛli taara ka ɲɛsi olu bɛɛ lajɛlen ma.
lakana sabatibaw olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa gɛlɛya kana nin sifilaka ninnu sɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu mago bɛ furakɛliw la olu bɛ furakɛliw sɔrɔ u bɛ sɔrɔ ka lase centre de traitement kɔnɔna denmisɛnnin minnu ni u siw ma se ni olu minɛna k'a sɔrɔ maa tɛ u nɔfɛ san 2024 kɔnɔna na tilancɛ fanba olu sɔrɔla Texas ale woroduguyanfanw fɛ tilancɛ filanan olu bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔla Arizona Californie bɛ da o kan yan Valle du Rio Grande kɔnɔna na an ye maa caman ye sifinlaka ninnu na minnu si ma se ni maa tɛ u nɔfɛ hali n'a y'a sɔrɔ denmisɛnnin minnu minɛna minnu si ma se frontière daw la ni o dɔgɔyara hali bi gɛlɛya o bɛ sen na Hector Silva ni ale ye tungarankew marayɔrɔ min bɛ Senda de Vida o ɲɛmaa ye ale jɔrɔlen don kosɛbɛ gɛlɛya minnu bɛ se ka sɔrɔ nin waleya in na ka ɲɛsin nin denmisɛnnin ninnu ma n b'a faamu k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ ani waleya caman nka aw kana aw denkɛ walima aw denmuso to u yɛrɛ ma ten o deliliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Silva ale ye kangarida kɛ ka ɲɛsin kiribɔ jɔnaw ma o y'a yira k'a fɔ denmasa dɔw minnu bɛ États-Unis olu bɛ se k'u ka denmisɛnw bila ka taga u ka denbayaw kɔnɔna na dɔw yɛrɛw fana bɛ yen nɔ olu ye a daminɛ ka ban u n'u ka denbayaw bɛ taama ɲɔgɔn fɛ nka ni olu cɛ farala ka kɛɲɛ ni gɛlɛya wale minnu tun ma ɲɛsigi Mexique kɔnɔna na denbaya min ni binganikɛlaw y'u minɛ ka tila k'u bolo lankolon bila u ka nafolo bɛɛ lajɛlen minɛ u la ni olu y'a laɲini dun ka to frontière daw la n'a ɲɔgɔnna waleyaw kɔnɔna na Silva ka fɔ la denmansa olu bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka se ka u denw latɛmɛ frontière daw la u kelen hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw u bɛ se ka ye a la douane fo ka taa se maa minnu sigilen bɛ lakana kama frontière da la olu ka fɔ la gɛlɛya dɔw bɛ se ka sɔrɔ a la kosɛbɛ aw kana sɔn ka riski ta yani aw k'o kɛ a ye wuli sira jɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala application CBP1 kan walasa ka se k'aw ka sɛbɛnfuraw sɔrɔ min b'a to aw bɛ se ka don États-Unis nɔgɔya la walasa tungaranke bɛɛ lajɛlen tɛ a hakɛyaw dafa min b'a to u bɛ se ka don sira jɛlen fɛ États-Unis ka sababu kɛ dɔw bingani walew ɲɛsin bɛ u ma ka bɔ duguw la dɔw yɛrɛ ta ye gɛlɛya ye fo ka taa se dɛsɛ ma maa caman bɛ olu la minnu labɛnnen don ka sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma walasa u se ka siniɲɛsigi ɲuman sɔrɔ cogoya min na sisan an bɛna tɛmɛ ni seko ni dɔnko nasiraw ye denmisɛn sifin dɔ min bɛ bɔ Turukunbe Kayi mara la n'a bɛ wele ko Zumana Jawara ka baara bɛnnen don kamelengɔni dilanni ma kamelengɔni min lakodɔnnen don ni wasolonfɔlifɛnba ye an ka Joroken Dawu ale lamɛn nin seereya kan kamelengɔni ye fɔlikɛminɛ ye min lakodɔnna wasolo kɔnɔ Mali jamana kan danfaraba ni donsogɔni cɛ k'a sabu kɛ a juru wɔɔrɔ ye a mankan bɛ dɔnkilidala caman ka dɔnkili kɔnɔ i n'a fɔ Yɔrɔ Jalo Salif Keita Bubu Sangare ani dɔ wɛrɛw Zumana jarabila kamelengɔni la kamelengɔni instrument mun don a diyara n ye ça m'a vraiment touché sani ka kɛ gɔni fɔlɔ n ye instrument caman fɔ gɔni de kamelengɔni de ye n ka instrument laban ye n ye pati koloma fɔ denmisɛnninya instrument o n y'a daminɛ o la ka jeme fɔ ka dunu fɔ ka bala fɔ ka basi fɔ ka bateri fɔ bon kɔfɛ n nana ye kamelengɔni instrument mun don a ka di mais mɔgɔw bɛɛ kɛlen don k'a isoler et pourtant instrument mun don a ka di voilà bɛɛ kɛlen don kunkolo don k'a to wasolonkaw bolo k'a fɔ ko wasolonkaw dɔrɔn de ta don et pourtant a bɛ se ka fɛn baden fɔ ka sɔrɔ wasolo musique dɔrɔn tɛ Zumana bɛ a ka kamelengɔni la baara fɔli suguya caman kɔnɔ ani ka fɔlikɛla caman bilasira sabula a ye juru wɔɔrɔ wɛrɛ fara a ka kamelengɔni kan k'a kɛ juru 12 ye min b'a to a bɛ se ka fɔli suguya caman kɛ donc ne yɛrɛ y'a bila n kɔnɔ ka mission di n yɛrɛ ma n ka instrument in ta k'a fɔ donc an ka jɛ ka fara mɛtiriw kan k'a labɔ a bɛ se ka lakodɔn hali bi cogoya min na mɔgɔw ka se ka k'a fɛ n b'a don rap musique la n b'a don jazz la n b'a don blues la n bɛ wasolonfɔliw kɛ n'a ye vraiment je tiens beaucoup à cet instrument là a baarakɛɲɔgɔn dɔw y'a seereya ko maa cɛ sirilen don wa baara kanu b'a la i n'a fɔ Mahamadu Sidibe n'u b'ale wele ko Ɲarela Papu ani Baba Sala Sise olu mina jɛra ka baara caman kɛ
ka daminɛ de bi kunu kana se bi ma ni ko kamalen gɔni o ye wasolo ye et puis ka gɔni bila en valeur sisan nin wagati in na jeu de bɛ k'a kɛ ne m'a fɔ gɔni tɛ gɔni bɛ fɔ fɔlɔ mais ka na ni gɔni ye ka taa kalan yɛrɛ kɛ k'a kɔri kalan gɔni yɛrɛ ye fɛn min ye Zoumana Diawara de nana n'o ye courage min b'a la a ka continuer ni o ye joue a ma décourager courage b'a la n'i ye jouer i b'a dɔn k'a fɔ musique ka d'a ye halisa o diya n ye n'o courage a ka to ni o ye a ye fɛɛrɛ wɛrɛw fara a bolo kan cogo min na a ka gɔni bɛ se ka fɔli suguya caman kɛ jateminɛla an bɛ yɔrɔ min ko bi an tɛ k'an ka fɔlikɛminɛn kɔrɔw dɔn ba la o dun ye fɛn ye min man ɲi an danbe ma Zoumana Diawara min bɛ bɔ Turukunbe Kayi mara la a y'a laɲini ka se ni kamelengɔni ye diɲɛ fan bɛɛ o la a bɛ ɲɛnajɛ caman kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka maaw lanisɔndiya Dans un premier temps, on a vu Zoumana accompagner énormément d'artistes. On sait qu'il est polyvalent. On s'est posé la question à quoi va ressembler son projet artistique. Il nous l'a envoyé. Et très sincèrement, je suis tombée amoureuse de ce projet. Zoumana Diawara tilalen ina la min ye Mali seko ani dɔnko kalanso dɔ ye a b'a la halisa ka fɔli kalan conservatoire Balafaseke Kuyate la Bamakɔ nka o t'a bali ka taga ɲɛ ka maaw la ɲɛnajɛ n'a ka kamelengɔni ye ka da nin kan sisan an ka Siyaka Tarawele ale lamɛn a ka farikolo ɲɛnajɛ kun kan Mariam Nula ka VOA lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ani an filɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan wɛrɛw fɛ bi farikolo ɲɛnajɛ bakuruba kelen don min bɛ tali kɛ an ka championnat professionnel kan n'o ye Mali championnat professionnel ye o ye mun ye sirantolantana ka balo a ka sirantolantan na o ɲɔgɔndanw daminɛna sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 13 o bɛna kɛ don ye min bɛna to Mali sirantolantan tariku kɔnɔna na ka da kan y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali championnat n'o ye ŋaniya ɲɔgɔndanw ye a ka kɛ professionnel ye club 10 de bɛna ɲɔgɔndan in ta tile 26 don jɔyɔrɔ fɔlɔtigi bɛna miliyɔn 30 sɔrɔ jɔyɔrɔ filanatigi n'o ye club ye miliyɔn 15 jɔyɔrɔ sabaratigi miliyɔn 10 an ka commission ad hoc n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigira fédération ɲɛmaayaso fɛ ka ko in labɛn ka ɲɛ n'o ye a ka ciden chargé de marketing o bɛ ka musaka ɲini walasa ko in ka ɲɛ o ye Mohamed Soumare ye ale ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila ye a bɛ ko caman dɔn sirantolantan kan an ka Mohamed Soumare lamɛn professionnel fɔlɔ a fɔra ko c'est-à-dire i bɛ baara min kɛ i ka nafa sɔrɔ o la donc acteurs ka nafa sɔrɔ a la balontannaw entraîneurs administration mɔgɔw parce que balontan fɛnɛ o fɛnɛ ye administration mɔgɔw b'a la secrétariat mɔgɔw b'a la comptabilité b'a la dɔgɔtɔrɔw b'a la bon tagalen ɲɛfɛ hali officier médiaw b'a la an bɛ se k'an da don critère 5 la et o critère 5 infrastructure ko b'a la parce que club bɛɛ kan k'i ka terrain sɔrɔ bon ni terrain t'i bolo i bɛ entraînement kɛ yɔrɔ min peut-être i b'o louer donc o papier de bail n'o fɛnw kan ka sɔrɔ i bolo critère sportif c'est-à-dire ni gagnera terrain kan i bɛ yɛlɛn ka taa première division na ou bien i bɛ maintenu ou bien i bɛ kɛ champion ye bon critère administratif ani personnel ta an y'an da don o la sarako kuma sara joueur fan fɛ ka taa mɔgɔ 18 na ka taa mɔgɔ 25 la ka fara secrétariat ni an y'a fɔ cogo min dɔgɔtɔrɔw kan staff technique administratif a fɔra ko mɔgɔ salaire dɔgɔyalen ba ka kɛ SMIC ye Mali salaire minimum n'o ye 41 000 francs ye donc 8,200 donc je pense que là bɛɛ sera k'o yɔrɔ rempli et bɛɛ bɛna se k'o yɔrɔ rempli et an bɛna se ka taa n'o ye a tɛ taa ni gɛlɛyaw tigɛ de toute la façon première année bɛ kɛ évaluation ye ni gɛlɛyaw kɛra évaluation bɛ kɛ et ensuite an bɛ tila k'a lajɛ tagalen ɲɛfɛ a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min club dɔw kɔni bɛ yen c'est sûr que olu bɛ bɔ lot kɔnɔ olu bɛ se ka mɔgɔ sara fo niveau dɔ la mais ça va pousser club tɔw fɛnɛ olu k'u battu pour que ka se ka joueur ɲɛnamaw sɔrɔ ka joueur bɔ kɔfɛ ka na an ka championnat fɛnɛ a ka kɛ attractif ye et vraiment championnat niveau ba ka don a la et an ka club fɛnɛ ka se ka taa Siyaka an ka foli b'i ye nin de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ